An balima bamanankanmɛnnaw ni ye aw ka bamanankan kunnafoni a waati o selen an bɛ bi bamanankan kunnafoni an b'a daminɛ an ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na min ye dɔgɔkun tɛmɛnen Mali chrétiens ka jɛkulu dɔ wulila ka taa au conseil islamique maa ɲɛmaa ka so n'o ye a Seyidi Sherif Usumani Madani Hayidara ka taa badenya foli ani sinjiya foli k'a kɛ a la ka sanga ni a ka san 68 o anniversaire mun kan ka na ni dɔgɔkun yɛrɛ o kɔnɔna na an b'a jira aw la k'a fɔ ninnu chrétien kofɔlen ninnu o y'a jira k'a fɔ ko Mali ye bɛɛ ani kɛlɛya diinɛ jamana de ko malidenw ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o ye olu hakilinata ye kɛrɛnkɛrɛnnenya o ye mun sɔrɔ an ka cɛkɔrɔba bolo n'o ye a Seyidi Sherif Usumani Madani Hayidara bi bi in na ni ale ye Mali au conseil islamique maa ɲɛmaa ye ka wuli ka taa foli kɛ a la o taatɔ o taara Bible ani enveloppe ta k'a di a Seyidi Sherif Usumani Madani Hayidara ma ka foli kɛ a ye ani ka dugawu kɛ a ye jango a bɛ baara min na jamana in kɔnɔna na walasa bɛɛ ani kɛlɛya malidenw ka se ka don da kelen fɛ diinɛ ma bɔ diinɛ an ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ walasa min ye bɛɛ ani lafiya o ka se ka don an ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na an b'a jira aw la k'a fɔ ninnu chrétien kofɔlen ninnu o y'a jira k'a fɔ ko jɔnwala olu kun hakili sigila bi bi in na ka sanga ni au conseil islamique maa ɲɛmaa a bɛ ka baara mun kɛ Mali diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ walasa malidenw ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ walasa bɛɛ ani lafiya Mali mago bɛ min na bi bi in na u ka se ka da kɛnɛ kan o taatɔ an b'a jira aw la k'a fɔ o kɔni Bible ani ka don k'a fɔ enveloppe ni k'o di an fa ani karamɔgɔ ma n'o ye a Seyidi Sherif Usumani Madani Hayidara bi bi in na ni ale ye au conseil islamique maa ɲɛmaa ye an ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na. O tɛmɛnen kɔfɛ min ye jamana maa ɲɛmaaw ye transition Asimi Goyita a n'a ka cɛdenw an b'a jira aw la k'a fɔ o kɔni référendum ni ka a don sigi référendum min n'a kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔna na juin kalo tile 18 san 2023 wele bɛ bila malidenw ma ka taa hakilinata jira jamana yɛrɛ constitution yɛrɛ kan walima n sɔnna o bien ma sɔn min laɲinina an ka jamana maa ɲɛmaaw de fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ min ye juin kalo tile 11 ye san 2023 min ye sɔrɔdasiw olu bɛna ka a voter ni k'a kɛ nka min ye référendum ba yɛrɛ ye jamana kɔnɔdenw civilakaw olu ta mun sigilen don juin kalo tile 18 san 2023 an ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na an b'a jira aw la k'a fɔ a ko kɛlen min ye CEDEAO fo ka taa bila Union africaine fo ka taa bila min ye nanzara jamana caman de bɛ o y'u ka nisɔndiya jira ko in yɛrɛ kan ka sanga min ye ka don k'a fɔ Asimi Goyita a n'a ka gouvernement o bɛ ka nɔba de bɔ nin waati na ka se ka référendum ni k'a labɛn an bɛ dugawu de kɛ sa Ala ka a dɔn kofɔlen fara an si kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ taa Burkina Faso jamana kɔnɔ an b'a jira aw la k'a fɔ nin waati in na min ye Burkina Faso kɛlɛkɛcɛw o kɔni bɛ o kɛlɛkɛsen kan ka se ka dankari maa jugu la Burkina Faso jamana yɛrɛ o kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnna k'a fɔ ka sanga ni Kodji-Nord ani Burkina Faso olu ka bɛn ani kɛlɛya jango bi bi in na Burkina Faso o bɛ ka terrain ɲini Kodji-Nord fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ o kɛra sababu ye ka maramafɛn caman de di Burkina Faso kɔma ka se ka Capitaine Ibrahim Traoré ka se ka dɛmɛ a ka se ka maajugu kɔn kɛlɛ ka bɔ a ka jamana fantan a 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ o kɔnɔna na a kɛra sababu ye ka maramafɛn caman de di Burkina Faso kɛlɛkɛcɛw ma min bɛ kɛ sababu ye k'a kɛ i ka don k'a fɔ kɛlɛ in ka se ka kɛ ka ɲɛ o ka se ka se sɔrɔ kɛlɛ in na cogo min na Kodji-Nord ani Burkina Faso min ye Kodji-Nord président n'o ye Kini-Yon kɛra sababu ye ka maramafɛnw caman ni k'o di Burkina Faso kɔw ma a ko kɔn kɛra nisɔndiya ye Burkina Faso kɔ bolo an bɛ don min na fɔ bi bi in na a bɛ kɛ sababu ye o ka se ka se kɔn sɔrɔ maajugu kɔn ka Burkina Faso jamana yɛrɛ o kɔnɔna na halisa Burkina Faso kibaruya nasara kɔnɔna na an b'a jira aw la k'a fɔ min ye Burkinakaw olu kɔn sigan bɛ jamana dɔ la jamana mun n'a kɔn bɛ ka dɛmɛ su bɛɛ lajɛlen kɔn ta ka ɲɛsin maajugu ma o ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na a ko fɔlen Burkina Faso ko y'a jira k'a fɔ maa si nɔ tɛ abada ko Faransi ka kɛlɛkɛcɛw don kɛrɛnkɛrɛnnenya ani Faransi olu de bɛ ka dɛmɛ ta a ko kɔni ma se ka dayɔrɔ kɔni sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Niger Faransi sɔrɔdasiw mun kɔni dalen bɛ Niger an b'a jira aw la k'a fɔ a ko kɔni ma se ka bɛn olu ma jango ko Burkina Faso gouvernement k'a kɔni bɛ ka tɛgɛ gɔnigɔni si olu la k'a jira k'a fɔ k'olu kɔni bɛ ka maajugu kɔni dɛmɛ an b'a jira aw la k'a fɔ a tɛgɛ mun kɛra nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na mun kɛra Burkina Faso yɛrɛ kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko avion dɔ de nana ka na munumunu dugu yɛrɛ o sanfɛ a bɛ tɛmɛ waati dama kan maajugu nana bin dugu yɛrɛ kan f'a kɛra sababu ye ka min ye sɔrɔdasi maa 40 bɔ ɲɔgɔn k'olu bɔ ni o ni na o de kama Burkina Faso gouvernement kɔni y'a jira k'a fɔ olu kun sigan bɛ jamana dɔ la o sigiɲɔgɔn jamana dɔ min kɔni bɛ ka dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin maajugu ma walasa olu ka se ka dankari olu ka lakana ani olu ka sigikafɔ la Burkina Faso jamana yɛrɛ o kɔnɔna na
Bi bamanankan kunnafoni an ma kun cɛ ni min ye o de ye Côte d'Ivoire jamana ye. An ma jira aw la k'a fɔ sibiri don n'o bɛnna mɛn kalo tile 6 ma san 2000 ani san 23 min ye accident dɔ o kɛra Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ o kɔnɔna na. Ni accident a kɛra sababu ye ka maa 4 bɔɲɔgɔn k'olu bɔ ni o nin na. A kɛra min ye Yamusokoro. An ma jira aw la k'a fɔ ani Yakoro cɛ ye kilo 80 bɔɲɔgɔn ye. Maa 4 bɔɲɔgɔn olu kun bɔnɛna o nin na. A jira k'a fɔ ko mobilitigi kɔni k'i ka dɔn k'a fɔ k'a tun bɛ ka mobili boli fanga na. A kɛlen min ye jamana lakanabɔ olu kɔni fɛɛrɛ kɛ ka se ka wuli ka taa nin kofɔlen na. Maa 4 bɔɲɔgɔn olu kun bɔnɛna o nin na. An bɛ dugawu de kɛ sa Ala ka o kisi ni ɲɔgɔnna caman de ma. Nin kɛra bamanankan kunnafoni an sera ka mun sɔrɔ ka lase aw ma ka sanga ni waati na cogoya ye. An b'a fɔ sa a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.